yɔrɔ Afrique sɔgɔlen bana nin wagati la ka bɛɛ lajɛlen fo n'an tɛ foli min na bi an wulila ka se ji dilanjɔ ma ko kura ka kɛ ni actualité minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la cogo min k'a to a sigiyɔrɔ la ɲininkali belebeleba fila b'an bolo an b'a ɲini kanubagaw fɛ a ye video in partage kosɛbɛ kosɛbɛ komi a yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na an bɛna don thème kɔnɔna na thème belebeleba fila b'an bolo guide i n'u la amanu la Musa folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. D'abord, on va faire auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salam ala ashrafil mursalin wa ala ali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adadan ma fi lillahi salatan daimatan bidawamin mulukul wahidul qahar. Malien den sɛbɛn ɲuman bɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka foli ni tanuli bɛ u bɛɛ lajɛlen ka bɛn n'u ka waati cogoya ye surtout mun bɛ video aimer n'u b'a partager n'u tɛ sɛgɛ ka ɲinɛ ka hakilina di yɔrɔ la k'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ. O tɛmɛlen kɔfɛ ka foli ani tanuli ta k'a di aw yɛrɛ ma Cap Mali Plus ani Mali Kura Web TV aw mun wulila ka s'an ma bi Ture ani Musa Jara donc aw mun wulila ka se an ma wulada in na ka n'an ɲininka actualité ninnu na an ka foli ani tanuli bɛ aw ye aw ni ce aw ka cɛsiri n'a ka wulili ka jɔ la Mali ye mashallah. Ok, guide an bɛ don ɲininkali kɔnɔ joona an y'a ye k'a fɔ tile fila in na kɔni kibaruyaw kɔni cayalen don bɛɛ lajɛlen bɛ k'i hakilina d'a kan an fana wulila ka s'i ma i bɛ se k'i hakilina di cogo min na an b'a daminɛ min na o ye Isa Kawo Jime an b'a la ka bɔ ka mɔnɛ ko kuma fɔ k'an bɛna n'an ka wari créer ale ko ko minnu b'a la ka bɔ ka wari création kuma fɔ k'u bɛ sogo la ani fɛnɛ ani Algérie cɛ a y'i da don o fɛnɛ na a ko ko b'an ɲɛna ko Algérie ni Faransi ye kelen wa an ye Faransi gɛn ka taga Algérie tɛ comme o ɲɔgɔn na i bɛ se ka jumɛn fɔ Kawo Jime a ka nin propos ninnu na. D'abord n b'a daminɛ Musa ne bolo bi tiɲɛ yɛrɛ la ka Kawo Jime jaabi jamana in kɔnɔ mɔgɔ mun b'a kɛ o ye ka valeur de don a la yɛrɛ kuma dɔw la quoi parce que Kawo Jime ne hakili la waati dɔ la ale tun y'a fɔ yɛrɛ k'a bɛ taa sugu la ne tun bɛ ka ɲini sugu kɔnɔ de sisan parce que ne bolo o de ɲɔgɔn tɛ parce que n'i ye ko kɛ ka ko k'a kɛ n'a ma diya i la k'i k'i jigi da Ala kan dɛ o ko n'i ye furu kɛ k'a kɛ n'a ma diya i la i k'i jigi da Ala kan furukɛbali kana fisaya i ye n'i ye kanu kɛ k'a kɛ n'a ma diya i la i sen bɔ a la kanukɛbali kana fisaya n'i ye n'i ye politiki yɛrɛ kɛ k'a kɛ n'a tɛ ka diya i la cɛ i sen bɔ a la i dɔnnen don ni mun ye n'i bɛ sɔrɔ k'o la i ka pɛrɛgali ye taa sugu la o de ɲɔgɔn tɛ ne bolo o de ye tiɲɛ ye parce que o diyara i la o i sera ka ko caman kɛ o la o muso naani den 30 madarasaw jɔra fɛnw kɛra alhamdulilahi rabil alamina parado b'i bolo sugu la i bɛ mun kɛ politiki la n'a sɔrɔ a tɛ ka diya i la parce que politiki ye fɛɛrɛ e bɛ ka fɛɛrɛ mun fɔ o fɛɛrɛ nin tɛ ka gala minɛ waati si bɔ ko bɛ kɛ cogo di parce que munna n bɛna kuma dɔ f'i ye ale m'a fɔ a ka kuma kɔnɔ n tɛ kuma fɛn jaabi n bɛ yɔrɔ mun jaabi i b'o dɔn a ko an bɛ ka mɔnɛko kuma mun fɔ k'an bɛ sugo de la k'a tɛ se ka kɛ ko c'est pas possible c'est impossible mais o yɛrɛ problème ye mun ye n'i ye kuma fɔ bɛɛ b'i lamɛn o sisan i ka dalilu ye jumɛn ye i bɛ bɔ n'o de ye o tɛ wa Kawo Jime ye dalilu jumɛnw fɔ a la. a ko monnaie création k'a ko de ka ca k'a ko bɛ jate minɛ yala a bɛ ɲɛ wa a poids bɛ kɛ cogo di a bɛ na évaluer jumɛn na a bɛ sigi jumɛn kan a donna bɛ ko o bɛɛ lajɛlen ko o bɛɛ de bɛ kɛ monnaie ko la an ko nin bɛɛ ye tiɲɛ ye c'est vrai mais monnaie joli bɛ diɲɛ kɔnɔ olu dilanna cogo di o tuma olu dilanyɔrɔw datugunna monnaie bɛ kɛ papier min kan papier banna mɔgɔ mun bɛ yen pour que ka se expert mun bɛ yen n'olu ka baara ye wariko yɛrɛ création baara ye o kuma o bɛɛ sara jamana mun y'a dilan olu ye jamana ye donc anw ye togoda ye a bɛ estimer fɛn mun na o kɛra sanu ye o kɛra pétrole ye o kɛra fɛn o fɛn mun ye est ce que sanu t'an bolo wa uranium t'an bolo wa fɛn wɛrɛw t'an bolo mun bɛ se ka monnaie garantie wa. E ko c'est impossible ni ko fɛn min na ko c'est impossible ou bɛ fɛn min tɛ se ka kɛ diɲɛ kɔnɔ o ye fɛn min tɛ yen a ma deli ka kɛ wa a bɛ fɔ o de ma ko c'est impossible a kɛcogo tɛ yen diɲɛ kɔnɔ ni ko sisan jamanabaw la par exemple que ni ko bon an ka bɔ nin Mali diɲɛ planète in kan terre kan ka taa planète wɛrɛ kan ka taa vie ko c'est impossible i bɛ se k'o fɔ parce que i b'a fɔ ko mɔgɔ ma deli ka taa vie planète wɛrɛw la i b'a fɔ mɔgɔw bɛ ka vie yan cogo min na.
mais mɔnɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ ale yɛrɛ t'a da dɔn Kuwait ka mɔnɛ bɛ yen Makanta bɛ yen dollar bɛ yen Nigeria naira bɛ yen n'i taara franc guinéen bɛ yen jamana bɛɛ caman de bɛ yen hali Mauritanie u bɛɛ ka mɔnɛ b'u bolo jamana mun ka bon Mali ye Mali ka bon jamana mun ye jamana mun sɔrɔ ka ca ni Mali ye Mali sɔrɔ ka ca ni jamana mun ye jamana mun ka fisa Mali ye Mali ka fisa ni jamana mun ye nin bɛɛ lajɛlen ka mɔnɛ b'a bolo mais ko Mali ko mais k'anw tɛ se k'an ta kɛ ko parce que ko a ko ka ca a tilala k'a fɔ kuma kelen kɔnɔ wa i ka question poser ko e y'a ye k'a fɔ ale ye politique mɔgɔ de ye politique mɔgɔ tɛ yan a ko politique mɔgɔ don ale jigi dalen b'a kan a bɛna se ka Mali sama ka taa yɔrɔ jan n'a ka politique fɛɛrɛ ye ni anw y'ale ka nin propos ninnu mɛn a bɛ mɔgɔ jigi lamisɛn dɔɔnin mais n y'o de f'i ye n ko n'i ye politique kɛ n'a ma diya i la i ka taa sugu la parce que n ko i ma politique ye fɛɛrɛ ye nin b'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ yɛrɛ t'ale bolo parce que politique mɔgɔ ka baara ye jumɛn ye o ye de fɛn mun ka gɛlɛn ani bɛɛ dɛsɛra mun na k'o kɛ jamana ye n'a ka ɲi jamana ma k'o de ɲini ka na n'a ye k'o de fɛn mun tun bɛ faamuya Isa Kawuji min ka kuma la n'a tun y'a fɔ ni mɔgɔ tun bɛ hakili don yɔrɔ sɔrɔ la i b'a dɔn n'a tun sera ka bɔ n'a ye k'a fɔ ko mɔnɛ créeli man ɲi an ma parce que k'a d'a kan nin bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen n'o y'a sɔrɔ kumaw tun ye tiɲɛ ye k'o bɛ gala minɛ a ma ɲɛ an ma parce que nin bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen mais n'i ko k'a tɛ se ka kɛ e pourtant e ma bɔ n'a ye a ka ɲi a ma wa a ma ɲi a ma o kɔrɔ k'a fɔ e tɛ fɛɛrɛ tɔntigi ye parce que fɛɛrɛ tɔntigi ka baara ye mun ye tɔw tɛ se mun na mun tɛ fɛɛrɛ tɔntigi ye mun tɛ fɛɛrɛ tigi ye olu bɛ dɛsɛ mun na olu b'u jigi da e de kan ko o labɛn k'o dilan ka na n'o ye ko politiki tɔn mais ne yɛrɛ ko déjà ko c'est impossible donc o kɔrɔ ye k'a fɔ jamana ye n'i y'ale bila yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ taa ka bila fɛn o fɛn la non seulement a tɛna se ka baara kɛ baara fɛɛrɛ t'a bolo filanan ye mun ye fana n'a b'aw cɛla fana a bɛ aw lasiran baara ɲɛ hali n'a sɔrɔ a ka ɲi a b'aw lasiran ɲɛ parce que fɛn o fɛn mo n'a ka gɛlɛn ni mɔgɔ b'aw cɛla n'a b'a fɔ dɔrɔn ko nin tɛ se ka ɲɛ nin tɛ se ka kɛ i b'o tigi to yen donc o tigi b'aw la décourager de o et puis Isa Kawuji ko joli tɛ se ka kɛ Mali la n'a kɛra o de la an tɛ ne bolo ka baara ti kɛ n'a ka kuma ye quoi ale ko yan ko MINUSMA an tɛ se ka gɛn n'a ye MINUSMA gɛn ale bɛ taa sugu la bon k'a ye kafara bɔ donc maintenant a bɛ fɛ ka taa yɛrɛ a bɛ fɛ ka mun de fɔ wariko la tuguni kafara bɔlen o ye ni Ala cɛ ye o ɲɛnabɔra o mais ni anw adamadenw cɛ dun n'i ye kali kɔni i ni Ala cɛ n'i ye kafara bɔ i ni Ala cɛ jurumi banna mais i ye kali mun kɛ adamadenw ɲɛna kɔni o tigɛ